Ben. Ouais. Ça va? Ouais, ça va. Quand faut été? Et tu es né où? Ah ouais. Au fait, ni furamin blagadima. Yo ta ama ima conséquence faut yala. Tu as la conséquence faut yala. Ouais. Parce que furamin do fura mana fura te. Voilà mana fura te quoi. Ni yɛrɛ b'a dɔn ko conséquence tɛ sɔrɔ a la kɔfɛ quoi. Voilà. Tiɲɛ yɛrɛ la ma foyi sɔrɔ a la. Bon ni y'a ye ni wele bi. N mago tun bɛ 100 000 de la. Ben ko jumɛn? 100 000 wa? Mais e ne tun bɛnna min kan ko in na ne y'o d'e ma ou bien? Ne bɛ 100 000 bɔ min? E bɛ ka ɲinɛ min kɔ quoi. E ye ne bila ko dɔ de la. Ko min yɛrɛ man di ne ye ɲɛnamaya la a ka mɛn ko n bɛ k'a kɛ quoi. Nka e sababuya la ni sɔnna ka risque ta ka don a bɛɛ la. Et puis n ye fura min d'i ma fura ninnu tɛ manamana furaw ye quoi. Wari min bɛ bɔ pour que k'a fura in sɔrɔ ne yɛrɛ de b'a dɔn. O de y'a to i y'a furaw ta i ma conséquence foyi y'a kɔfɛ. Ni ne nana o la k'i ka 20,000 di yan i bɛ k'o kuma fana caya n tɛ se k'o faamu. Tiɲɛ yɛrɛ la an filɛ yɔrɔ min na 100 000 tɛ ne bolo. 100 000 tɛ ne bolo bi a tɛ ne bolo sini. 100 000 t'e bolo. 100 000 tɛ ne bolo. Ok, problème foyi t'a la. I komi ne bɛ ka taa baarayɔrɔ la. Ni ne jigila ka bɔ baarayɔrɔ la, ne bɛ tɛmɛ so yen. O la n'o bɔla min na an b'o fɔ ɲɔgɔn ye. Tɔnɔ bɛn, f'i k'a faamuya de ko ne ye furumuso de ye, ko ne tɛ baara la. E b'a dɔn ni n bɛ baara la a ka nɔgɔn ma mais n tɛ baara la i fana k'a jateminɛ sa. Diɲɛnatigɛ in na affaire ye affaire de. Ni maa ye affaire k'i ye a ka kan i k'a récompenser. O dɔrɔn de bɛ yen. E m'a fɔ a t'i kun ka ban. Ok, n'i yɛrɛ ko ten. Ok. Ne y'a di Ala ma. Sa fiyɛntɔ balo bɛ Ala bolo. N'a kɔni falenna min na an b'o fana ye. Oh, Alvin. Ouais, Ben, ça va? Ouais. Alhamdulillah. Ouais. Voilà. Abtogodi. Non, tu es tout là. Araf Sagon. Ben. Comment ça coûte sévère? Mais au fait, heure du mec qui dit exactement. On peut le dire. Et c'est là qu'on se rejoindra. Eh bien, en vrai dire, on ne se rejoindra comme il faut. C'est pour cela que ne va filer comme ben et quand barakolo ka gili ko jugu et mako be repos de la chaque fois ma fille ni ka reporta fatigue générale de l'eau quoi. Ça va? Fatigue générale de l'eau. Et 600. Ni pharmacie d'oka sur là. Il est à sirop d'obé ou Arcalion 200 mg. Il faut ni yo ta akacha la fait. Il farbe seguirement. Bon, pas de problème. Comme pharmacie d'offre du malana. Mais t'as la jaye. Il m'a fait Arcalion. Arcalion 200 mg. Voilà. Ok. Bon, je vais essayer de voir d'autres. Non, faut y aller. E kɔni tɛ fɔ k'e y'o f'o ɲɛna sa. I ka 20,000 m'a di ma. Ne b'a fɔ. Tɔnɔ bɛ ni deli la n sutura sa. N ka furu sutura Ala n'a kira kama n bɛ 10,000 fara 20,000 in kan k'a di ma. Ne bɛ ka ɲinɛ min kɔ. Ne ni e ye ɲɔgɔn ye laban min kɛ. I ye kuma min fɔ e m'o waleya o. Ne de ko n b'a kɛ. A kɛ Ala n'a kira kama. N b'i ka wari bɛɛ lajɛlen d'i ma ka na n ka furu sa.
ni ko in bɛɛ bɛ de bolo koyi e ɲinɛnen don fɛn dɔ kɔ e kɛn bɛ ka ne bila ko dɔ de la ko min man di hali ne farikolo in na n bɛ ka oblige k'a kɛ n bɛ ka nkalon min tigɛ a bɛ ka min da ɲinini kan n yɛrɛ ni ala de b'a dɔn mɛ n'a fɔra ko ka tila ka kɛ munumunu nasugu dɔw ye a fana ma nɔgɔ. tɔgɔ bɛ ne y'i faamu n ka furu sutura ala a n'a kira kama n'i ka wari bɛɛ lajɛlen d'i ma kana fɔ n cɛ ɲɛna. Bon n filɛ k'a f'i ye cogo min na o de don dɛ a ko bɛɛ bɛ i yɛrɛ de bolo i bɛ k'a fɔ cogo min na i ka kow bɔ a sira fɛ. n'i ka wari ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na k'i ka wari d'i ma i delila ala a n'a kira yɛrɛ de kama i ka k'i fa ni ba kama ni cɛ kana bɔ ni foyi kalama. n'o tɛ ne ko sigi bɛ k'a kɔnɔ n bɛ sigi dɔrɔn n kun bɛn'a fɔ a ye de. i delila n sutura a to sutura kɔnɔna la. ok n y'a faamu. yo Ben. ouais. Ali. Oui. Est-ce que ne yɛrɛ tɛna sira ɲini. wa i ye n wele waati min na o y'a sɔrɔ n bɛ service yɛrɛ la. ok bon ne ye wari di denmisɛnnin dɔw ma dugumala la komi tile tun bɛ ka jouer n kan dɔɔnin quoi. ok donc ne bɛ sira ɲini joona. ok parce que n kun bɛ service la n y'o yɛrɛ de bila ka boli ka na ka se ka na lajɛ min b'i la. donc n'a kɛla cogo min na. i bɛ n wele. vraiment merci Ben. ah non de rien. diyara n ye trop. n bɛna fɔlɔ. awɔ. I bɛ kafe dɔ wuli i b'a bila o mun ye i b'a dɔn olu y'u ka vie ale y'a ka vie tila bɛɛ kɛ Canada de kafe ninnu dɔrɔn de ka d'a ye. Depuis sisan a kafe wuli a libiton wuli n t'a la dɛ hayiya muso de don a yɛrɛ bɛ se k'a ka kafe n'a ka libiton wuli a yɛrɛ ne dan ye mun ye dɔrɔn ka tobili kɛ ka d'a ma a b'o dun mɛ n tɛ kafe d'a ma a k'o min dɛ bita tɛmɛlen kɔfɛ bita n b'o d'a ma a k'o min mɛ siɲɛ wɛrɛ n bɛ gabuguda ye a yɛrɛ bɛ to ka taa kafe wuli k'a min a yɛrɛ. Fifi n k'i bɛ ka kuma ne balimamuso de ma tan n bɛ kuma kelen f'i ye n'i bɛ fɛ i ni ne ka ɲa la ne balimamuso bonya dɛ diɲɛlatigɛ min yɔrɔ min na i ko bi foyi de tɛ ne bolo n'ale tɛ ala ye ne ka fɛn bɛɛ de ye i kulo bɛ ka kuma na wa. ne kɔni y'a f'i ye a kafe wuli n t'a ɲɛ bita tɛmɛlen kɔfɛ tɛna kɛ tuguni dɛ. wallahi n'i y'i seko bɛɛ kɛ ala bɛ b'i kɛɲɛko kɛ. Umu. Umu. Oui, Jabi. Tu es là? Oui. Ça va? Oui, ça va. Basi kwanti la. Basi fiti no. Isuna wara ganye. Alhamdulillah. Isuna wara ganye yere. D'accord. Yalu yanga usa won. Oui, agausa. C'est bien bara gene ko fere. Abga tugodi. Yalla. Ibla la chambre mo wona ko ri ami déranger. Non, on to mo gon yewe. Am marché femme bébé. Yoro. Ah OK. Jabi akingara fo maisa. Wala okera. Nugu muso mun be an ka so kɛrɛfɛ e hakili b'a kibaruya la a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ makɔrɔba baasi t'u la kɔni wallahi baasi foyi t'u la wallahi ne y'u bɛɛ bila fana taara k'i to denmisɛnniya la u bi Banagabugu la sisan u bi Banagabugu de la sisan o ni yan man jan a man jan kosɛbɛ d'accord wagati bɛɛ u yɛrɛ b'a fɔ ko kuma k'i kibaruya dun ala kɛra fama ye dɛ baara tɛ ko nin wagati b'a sɔrɔ k'i kɛra muso ɲuman ye dɛ yɔrɔ dɛ o ko ten Maodo n'u ye bi u tɛ n dɔn bilen o kɔni b'a lamɛnɛ wallahi sinon i yɛrɛ don kɔni basi kɔni t'i la yan fɛ oui basi foyi t'i la Canada bɛ cogo di non sɛgɛn b'a la trop baara 24 heures sur 24 ne bɛ baara la tu vois a ma nɔgɔn yɛrɛ de oui mais courage ta yɔrɔ fɛn bɛɛ ye courage de ye musoya tɛ mɔgɔ tiɲɛ koyi mɔgɔ y'i yɛrɛ de ye n'ala sɔnna n bɛna dɔ fara courage kan sinon e yɛrɛ bɛ cogo min na sisan vraiment ɲɛ b'i la cogo min na t'o cogo la n'ala sɔnna n y'a mɛn d'accord
problème t'a la jɛ. Ne tun y'a fɔ Fifi ye n k'a ka café de wuli. Jalisa i bɛ ne ka gu dɔn koyi. En tout cas ne b'a dɔn olu de ka di ye o. Hali na de bɛ taa baarayɔrɔ la. Fo ne ka café fɔlɔ bɛ min fɔlɔ ka sɔrɔ ka bila lezi la ka taa. Yɔrɔ. Walayi. Café ka di n ye. Café filɛ. Ok, merci Fifi. Merci, c'est gentil. Et voilà. Umu. Javi. Mais a kɛra tile fila ye. Walayi. I b'a dɔn tellement que ɲɛnafin tun bɛ ne la. Non kumanin dɔ la i b'a dɔn ne bɛ sigi n bɛ miiri mɔgɔ tɛ ne bolo bilen e dɔrɔn de bɛ ne bolo. Kan'o fɔ sa kana to ka miiri sa. Fifi. Fifi. Na ni sukaro i k'a k'a la sukaro t'a la. C'est pas du sucre. Mun b'a bɔ e yɛrɛ k'a k'a la. Javi. Sinon ça va? Oui. Baarayɔrɔ. Kadi. Chérie, ça va? Oui, ça va, Walad. Calme, bébé. Il y a quoi? Walad donne. Bah. Chérie, il faut m'en aller oublier. Arrête. Allah comment? Quand on a été au magam kanila tanto, il va donc amener ce qu'on a. On ce qu'on a là. Am sokono mamune wala. Arrête. Au dam là-bas. Moi donné Kadi borani kalama sa ou problème. Kadi mina saka mune bonita. Kai, c'est bon. Arrête. Elle va prendre des magat. Allah. Elle déjà. Kadi jolie. À l'intérieur mondial. Waleti. Terni. Ça va? Calme. Mida. Allah. Koni mama ga kono re. Ayi. Ok. Mo ka te perese ma. Etienne Willa. Awa ne tun mago gele maro tun bila. No, Waleti. Mo go jume. Ne be problème do kono sisan. Ne re taro mi nyere boni problème kono tugo de la. Ayi. Kana joro amana ani dugu ci te ka ban. Diɲɛ wuli te ka ban. I be joro mun. Dawuli. Kuma in tɛ se ka ɲɛfɔ ka ban. Ayi. N dusukun na sisan min bɛ yan. Ni Ala tɛ mɔgɔ si t'a dɔn. Kadi. O ma e dalen tɛ nin na. Ne tɛ teriya. Kani dogo na sa ɲɛfɔ ye. Waleti b'a dɔn. Ne kɔnɔma de tun don. Ko jumɛn? Ne kɔnɔma de tun don. Wa den tɛ Alvin ta ye dɛ. Safurula. Ayi i jɔ. Ne ma kuma in mɛn ka ɲɛ. E ka segin kuma in na. Kɔnɔ min tun bɛ ne la Alvin tun ta tɛ. Karamɔgɔ de tun ta ye kɔnɔ in ye. Kadi. Wa ne taara kuma in fɔ karamɔgɔ ɲɛna. O ye kuma min don ne kulo la. Kɔnɔ in tun tɛ se ka to yen. Kadi wala. Ne ka banamisɛnninw cayalen. Alvin terikɛ dɔ ye docteur dɔ ye. A y'o de bila ka na ne lajɛ. A ye ne sigilen dɔrɔn a ko ne ma ko ne kɔnɔma don. Wa n t'a dɔn a y'a dɔn togo de la. Dagawuli. E yɛrɛ ma fɔ ko docteur ka ban. N'u ka baara de don. Ne de m'a fɔ o ma. N'u ka kɔnɔ tiɲɛ ko ne bɛ wari di o ma. Dawuli i tɛ se ka da la o. O kɛra jagokun de ye docteur kɛ bolo. Togo di? Ni fantanya ye bɛn minɛ togo a bɛ ne wele. Munna? Ko ne ka wari ci a ma. Sinon a bɛ tiɲɛ bɛɛ lajɛlen fɔ ne cɛ ye. E n Dagawuli. Ne ka furu jɔrɔ bɛ ne la dɛ. Ça va. Yɔrɔ ne ye lajɛ ne hakili bɛ jigin an bamuso de la yɔrɔ e ni an bamuso bɔra yɛrɛ de quoi bon aw bɔla ka tila k'a kɛ bi walima foyi tɛ ne bolo e dɔrɔn de bɛ ne bolo
ne kɔni kan ka n janto i la ka ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de. Jabi. Naamu. Arrête. I bɛ ka ne minɛ ka ɲɛ foyi tɛ ne la ou bien kana ni yɛrɛ miiri diya sa. Oui, tiɲɛ don mais i b'a dɔn adamadenya ma nɔgɔn. I ni ne de bɔra kɔnɔnugu kelen na. Fɛn o fɛn bɛ yen n'a ko b'i la kana dogo wa n'i ye mun ye kana maloya a fɔ n ye. Jabi foyi tɛ ne la kabini n dilanna degun foyi tɛ n na balimaya yɛrɛ ye ne fɔ an ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛ ne bɛ ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛ mun tora. An tɛ taa b'u la su in na e b'a fɔ ko Banankabugu la. An tɛ taa bɔ yen su in na. D'accord an ka kɛ sini komi vendredi o vendredi ne bɛ taga yen. Ban hakilina ɲuman ka ɲi o ka ɲi yɛrɛ de. Yɔrɔ ok d'accord n bɛ taa baarayɔrɔ la. D'accord. I b'i sigi k'i lafiya kosɛbɛ. Problème t'a la. Kan'i yɛrɛ kunkolo sufɛ foyi la. Ayi non. N'i mago bɛ fɛn o fɛn na i b'a ɲɛfɔ Fifi ye. Awɔ n y'a mɛn. D'accord. N y'a mɛn. Ok. Ok o de b'a la. E yɛrɛ Alvin ka kow dɔn n'a bɔra nin kalama kewuya min nin ɲɛda la wallahi n ka furu bɛ sa. Ala ne ko e ko docteur kɛ wari bɔ ayi o to yen a ka numéro bɛ quoi. A ka numéro bɛ ne bolo. A tɔgɔ de Ben. Ben e se a ka numéro de yan. Wa o t'a bannen dɛ hali kɔsa in na a ka 20,000 tun kofɔlen bɛ ne fɛ ne ye 30,000 de da a ma 20,000 ne yɛrɛ tɛ n ye 10,000 ni suɲɛ Alvin kɔ ka d'a ma. Daga wuli n dɛmɛ koyi. Ne ko mun la i bɛ to ka don ne gasi la e yɛrɛ bɛ ne tɔɔrɔ mun na ni ko gɛlɛyara de e bɛ ne ye. O tɛ sa i fana k'a faamu sa. Ni tun ye fɔ ne musobakun ye san ma sɔrɔ ni ko in ma ɲɛnabɔ a ye million minnu don e kun san ma sɔrɔ a y'a don wari min dun ne kun ni e kɔlɔkɔlɔ wari i fana k'a faamu hakili sa ne tun bɛ fɛ ka ko kɛ sutura la ko de a ka bɔ ka na k'a kalama. Ne de ye ka woyoba ye. Ayi o tɛ sa. Numéro in di ne ma fɔlɔ. Ne ka tɛmɛ. N daga wuli ni kuma kelen f'i ye ka gɛlɛya e kuma dɔ la ma i dusu ka bon ne n'i taara nin ko kɛ pɛrɛn-pɛrɛn ye ka nin kɛ problème ne ka furu la a tɛna bɛn ma de. An kumana o e ye ne wele k'i jigi da ne kan ka tila ka tigɛ n'a de a. Ayi ma tigɛ i la. An ɲɔgɔnna bi yan. Bon kuma sugu n tɛ fɛ k'a mɛn n'i ka problème fɔ n ye ka ban a banna n b'a ɲɛnabɔ a ɲɛnabɔ cogo la hali i kana hami wa i kana jɔrɔ mais ni ko ɲɛnabɔ shaf shaf. N'i ko ten n ye n jigi k'i ye ka n jigi kɛ Ala fana ye dɛ i ka n jigi tugun a bɛ diya n ye dɛ. Kana jɔrɔ n baden ne ko an bɛ nin bɛɛ la e ka tilela mun na. Walahi o kelen o ma mun fɔlɔ dɛ. Ok n bɛ taa ka na fɔlɔ y'a mɛn. K'an bɛn o la. Ka se ni jumɛn ye. Siga ne la wa n bɛ k'i siga de la dɔ bɛ ne taara dugunidi la a ka biro la a ka secrétaire muso ye ne y'a ɲɛ kunɛgɛ la cogo min na ne sigalen b'a don ni fɛn tɛ n'o cɛ. Ouais je vois mais i b'a dɔn ale ye kulonkɛmɔgɔ de ye non kulonkɛ dɔrɔn de b'an cɛ i b'a dɔn baarakɛyɔrɔ la baarakɛɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ tuma dɔ la a bɛ to ka kulonkɛw kɛ. A dun m'o kunɛgɛ ninnu bɛɛ kɛ o mais a ta taara se Jabi ma a bɛ Jabi bonya mais o kunɛgɛ sugu de bɛ i n'a cɛ. Bon i b'a dɔn a ko sugu bɛ kɛ quoi bɛɛ ni kulonkɛmɔgɔ tɛ yan. Tuma dɔ la i b'a sɔrɔ baro ka nɔgɔn i ni dɔ cɛla la nka a dan ye baro in dɔrɔn de ye quoi tu vois baarakɛɲɔgɔnya la sariya la aw man ka kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ sariya yɛrɛ la c'est interdit entre collaborateurs n'a ma ɲɛ k'aw bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn dɔ bɛ démissionner hali n'aw bɛ furu dɔ kan ka démissionner voilà parce que a bɛ se ka jouer aw ka baara kan quoi n'aw bɛ baara la décision dɔ kan ka ta e bɛna ta sentimentalement o de la sariya y'a
a di ko baarakɛɲɔgɔn man ka kɛ ɲɔgɔn fɛ quoi i m'a faamu n'a sɔrɔ e fɔrɔlen don nin fɔrɔlen don nka ne ye nin ne kanu ne bɛ o bila e place la est ce que i bɛ ka ye o ye pour que kow ka di a dɔnbagaw ma sinon fɛn tɛ se ka tɛmɛ ne n'u ni ɲɔgɔn cɛ faut pas t'inquiéter pour ça ok voilà e k'i tigɛ min jurantɔ tigɛ sɔmi min bɛ ka diya ne e t'a la a mɛnɛ bɛ ka ne tɛgɛ min jateminɛ dɛ ne k'a jateminɛ ne k'a layɛ a diya ne yɛrɛ ne ko e bɛ mun kɛ ni bɛrɛbɛrɛli ye o a fɔ ne y'i cɛ bɛrɛbɛrɛ kɛ aw bɛ kɛlɛ a ka furu na bɛ silaw la dɛ kabini ne donna nin du in kɔnɔ yan ne bɛ sigilen jaabi kɛrɛfɛ fɔlɔ ko baro nka n'i ko ta i sigilen don ni cɛ in de kɛrɛfɛ ko o tɛgɛw minɛ ka baro k'o fɛ ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna furumuso bɛɛ kan k'i cɛ ɲini k'a diya ye k'o ka ye bɛɛ kan k'i cɛ bɛrɛbɛrɛ nka e ta n'i ma sabali kɔni n'i ma mɛtiri dabi bɛrɛbɛrɛ filanan bɛ sɔn ka far'i kan